Amunun sigi men kuma ina ka Sherifula Jabaraso lajɛ aw ka jamukan mande kɔnɔne la ni o ye sariya bulo ye an b'a fɔ ko aw bisimila aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan aw ka jamukan kanu na ni o ye sariya bulo ye sariya bulo kɔnɔ dɔgɔfara tɛmɛnen an kun ye a jira k'a fɔ nin sigi na an nana ni assurance ye min ye émission ye min kɛ direct la walasa ni assurance ka se ka kuma Malien ko assurance bilama ko nafante ala dɔ ko k'a ni fu bɛɛ ye kelen an y'o layiru min ta aw ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo dɔw ye an ye a lajɛ bi hakilinaw bɛ sen kan maaw ma faamuyali sɔrɔ mun na ni jamukan bɛ anw bolo Sherifula Jabaraso kan ko tɔgɔ da ko sariya bulon o sariya bulon kɔnɔ bi an nana ni hakilina ye ni maaw jɔrɔla ka hami ala bi jujuw ka syndicat Sam ni Sinima o ye communiqué bila ka a lajɛ ka plainte dɔw yɛrɛ déposer ma mɔgɔ b'a la ka fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn o kɔnɔ ko ye jumɛn ye kun jumɛn b'a la anw jɔyɔrɔ jumɛn b'a la an jalaki jumɛn bɛ a la bi an nana ni hakilina ye walasa ko walawala anw ye an ka mawulele ni o ye monsieur Kɔkɛ Kulubali président du tribunal de grande instance de Kulukoro an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a ka se ka an bilasira nin kɔnɔna na Kulukoro kiribo ɲamaba de don monsieur Kɔkɛ Kulubali nda siɲɛ fɔlɔ y'an ka kɛnɛ kan bi sigi a hakilina bɛna ta nin kan le thème du jour la liberté d'expression et l'outrage à Maïsara au Mali o de y'an ka hakilina ye bi le thème du jour sɔni an bɛna don kɔnɔ walasa ka walawalali kɛ an n'an ka mawulele Adama Kulubali an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bi an ka dɔgɔkun ɲininkali kɔnɔna na dɔgɔkun ɲininkalikɛla ale fana y'i ka ɲininkali bila ka na walasa ka tɛnku an ka mawuleli na monsieur le président ko i ka jaabi di an ma ale bɛna minnu fɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka babu ye. Ne tɔgɔ ye Jibril Damele n ye enseignant ye mes cours di lycée ni et professionnel la en dessous monsieur le président du tribunal de Kulikoro ne ka ɲininkali bɛ tali kɛ outrage à magistrat kan n bɛ fɛ ka dɔn Mali la yan nɔ a bɛ fɔ ko outrage à magistrat yala fɛn jumɛn de don sariya bɛ mun de fɔ a kan yala dɔgɔyama de don ka ɲɛsin magistraw ma ou bien nɛni de don ka ɲɛsin a ma ani fana bɛ fɛ ka dɔn n'a y'a sɔrɔ dɔgɔyama don ka ɲɛsin magistraw ma mɔgɔw bɛ nɛni wɛrɛw min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma minnu tɛ magistrat ye sariya bɛ se ka olu fana ɲangi ya o nɛni ninnu u bɛ se ka ɲangi i n'a fɔ magistraw ta bɛ kɛ cogo min. Monsieur Jibril Damele ni ale ka ɲininkali ni ale ye lakɔli karamɔgɔ ye monsieur le président ko a b'a fɛ ka nin dɔn sani an ka don babu kɔnɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka na an ka kɛnɛ kan. Aw ni cɛ ni baraji. An ye monsieur Damele ka kɔrɔfɔ lamɛn sisan nin kɔni a ko k'a bɛ a ɲini fɛ i ka se ka walawalali don nin kɔnɔna na. Ok n ye a ka kɔrɔfɔ faamuya sɔnni k'a ka kɔrɔfɔ jaabi n b'a aw fo a ka baara la parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka na bon a bɛɛ ye pour que an bɛ se ka a bɛ jamanadenw bɔ u ka hakɛw kalama cogo min na parce que ne jamanadenw bɔra u ka hakɛ kalama a ka ca ala fɛ ko caman caman bɛ yen nɔ u t'o kɛ u tɛ bila o fili kɔnɔna na n'u ma n'u tɛ fili kɔnɔna na gɛrɛgɛrɛ caman b'u sɔrɔ fɛn caman b'u sɔrɔ u t'u sɔrɔ donc o de y'a to n b'a fɔ ka barikada a ka nin émission na maintenant min ye a ka ɲininkali ye bon ɲininkali a ko cayara tile filɛ na bon maintenant a kɔni wele n bɛna parce que an bɛɛ kan k'an jɔyɔrɔ kɛ an bɛɛ kan ka an seko kɛ faso jɔli la et surtout min ye kiri ye a jɔyɔrɔ ka bon faso kɔnɔna na mais n'i ko mɔgɔ min kana kuma a yɛrɛ kan ou bien a yɛrɛ kungo kan bon ni a ka ca ala fɛ n'a tigi ma kɛ hakilima ye a bɛ fɛnw fɔ ka a daja yɛrɛ la bon n b'a ɲini ala fɛ ala ka n'o dusu dɔn kɔnɔ pour que n ka se ka kuma ninnu fɔ sariya y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ n yɛrɛ ye sariya tɛgɛ la cogoya min na sariya y'a fɔ cogo min na n k'a fɔ cogoya la a ye ɲininkali min kɛ juge dɔrɔn tɛ a dagalen tɛ adamaden si ma i ka dangari adamaden ɲɔgɔn la a dagalen t'i ma i ka dangari a farikolo la a dagalen t'i ma i ka dangari a nin na a dagalen t'i ma i ka dangari a ka adama a ka a diinɛ n'a a ŋaniya la o ye mun ye i kana nɛni i kana buruja i kana nkalon tigɛ ka da la donc o tɛ juge dɔrɔn dɛ o bɛɛ a bɛ Mali sariya kɔnɔ a jɛlen don nɔgɔ foyi t'a la ko ni adamaden ɲɔgɔn n'i y'a nɛni a
akara jama yi akara jama cɛra ma kɛ jama cɛra a bɛ se ka kaso lase ma a bɛ se ka ɲangili se ma maintenant juge ta mina don a kɔnɔna na bon juge yɛrɛ ye mɔgɔ jumɛn ye juge ye sariya tigɛla de ye a bɛ sariya tigɛ mɔgɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ fila de ɲɔgɔn cɛ bon a t'a tigɛ a yɛrɛ tɔgɔ la a b'a tigɛ jamana tɔgɔ de la bon a ka kan o baara in kɔnɔna na aya baara in kɔnɔna na a bi fɛn caman caman kɛ min tɛ ja mɔgɔ ye parce que n'i k'i bɛ kiiri kɛ kiiri mana kɛ cogo o cogo a da bɛ ja dɔ la a da bɛ goya dɔ la a da se ka ja mɔgɔ fila bɛɛ la bon n'a a da jara min na o b'a fɔ aya nin kɔni ye juge ɲɛnama ye bon n'a da bɔra min na o b'a fɔ nin tɛ juge ɲɛnama ye a ma sariya fɔ donc a mana kɛ cogo o cogo donc dɔ b'i nisɔndiya dɔ bɛ nisɔngoya i kɔrɔ maintenant o baara in kɔnɔna na komi n y'a fɔ cogo min na a b'a kɛ jamana tɔgɔ de la bon a kana kɛ mɔgɔ min bɛ yen n'o o ma se sɔrɔ u ka nisɔngoya kɔnɔna na u ka waleyaw ta ka dankari a yɛrɛ la bon n'a ye waleyaw ta ka dankari a la o waleya ninnu a bɛ se ka kɛ an bɛna an da don a kɔnɔna na donc a bɛ waleya minnu ta ka ɲɛsin kiiritigɛla yɛrɛ ma kiiri yɛrɛ jalakili côté a bɛ waleya minnu ta ka se kiiritigɛla yɛrɛ nikun ma a farikolo ma a diinɛ ma a n'a yɛrɛ ŋaniya ma a n'a ka denbaya ma a danbe a bɛ waleya minnu ta k'o sɛgɛrɛ donc o de bɛ wele ko outrage donc n'an y'a faamu a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ dɔgɔyama bolo walima nɛni bolo dɔn a bɛ se ka kɛ dɔgɔyalima ye a bɛ se ka kɛ nɛni ye a bɛ se ka kɛ hali i b'a fɔ hali i bɛ fɛn dɔ yira parce que n'i ko mɔgɔ la ta i bolo kɛ tan parce que an b'a ye bamakɔ circulation na kuma dɔw la dɔw bɛ yen nɔ n'i fɛnɛ u bɛ yen u sin u bolo kɛ tan ten bon hali n'i y'o kɛ o signe y'o ye ou bien hali i fɛn dɔ bɛ yen i dan bere bɔ a la donc o bɛɛ ye waleya dɔ de ye min b'a yira k'a fɔ e bɛ ka fɛn dɔ yira a tigi la mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ nɛni k'a sɔrɔ i ma bɔ i da kɔnɔ i kɛwale bɛ se ka yira donc ni kiiritigɛla kɔni a ka kiiri kɔnɔna na ou bien a ka kiiri senfɛ n'i ye nin waleyaw ta k'a sɛgɛrɛ o de bɛ wele ko outrage bon sɔni an ka don a ko ka ca dɔɔni a ko ka ca mais je crois que i ka ɲininkali kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ n'a tɔ ye dɔɔni pour que ka nin ka kuma jaabi kuma hakilila jiginna sariya ma jɛn n'a ye juge dɔrɔn tɛ dɛ parce que ne fɛ juge ye baara de ye e ka baara ye journaliste ye dɔ ka baara ye commerçant ye dɔ ka baara ye menuisier ye dɔ ka baara ye sɛnɛkɛla ye bon juge fana ka baara ye kiiritigɛ de ye mais kiiritigɛ in bɛɛ kɔfɛ an bɛɛ ye adamaden de ye min bɛ bɛn mɔ peut-être o bɛ bɛn ne mɔ min ka ɲi mɔ o ka ɲi min man ɲi peut-être a tɛ bɛn ne mɔ a tɛ bɛn mɔ donc bɛɛ kan ka jamana ka sariya bɛ bɛɛ kɔlɔsi sariya bɛ bɛɛ lakana waleya jugu dɔ la waleya jugu dɔ effectivement o ye kumakan ye a bɛ se ka kɛ nɛnini ye a bɛ se ka kɛ dangani ye a bɛ se ka kɛ i ye fɛn dɔ ta waleya jugu dɔ ta ka ɲɛsin a tigi ma sariya dagalen t'a la a ka kɛ mɔgɔ si la mais n'a kɛra juge la a ka baara kɔnɔna na a bɛ baara min kɛ faso tɔgɔ la o de bɛ wele ko outrage a diyara n ye monsieur le président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ni kumakan walawalali cogo ninnu na a diyara an ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔ mais a bɛ waati bɔ o de la bi an ye hakilina ye an y'a ta ka an ka baara n'o ye journalisiya baara ye kunnafonidi baaraw kumaw la an bɛ analysew kɛ situation kan o kɔnɔna na ni u filaw donna ɲɔgɔn na est ce que n'a fɔra ko baara ka bɛɛ ka kɛ nin cogo in na démocratie nana ni o ye an bɛn'a kan ko fanga ka taa nin sira fɛ bɛnkan fanga dɔw b'a ko bɛɛ jɛn fanga a ka kɛ démocratie a ka faamu o kuma ninnu ni magistratw ka lakana est ce que u tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ dɔ la dɔɔni parce que n'a fɔra ko an ka tɛmɛ nin sira fɛ o kɔrɔ an man ka foyi fɔ an b'an ka émission kɛ ka kunnafoni foyi di jugew ka baara kɛcogo kan hali n'a kɛcogo man ɲa. ayi basi n'a ma fɔ ten dɛ. mais monsieur le président comme an y'a ye k'a fɔ démocratie waati laban ninnu kɔnɔ maaw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ minɛna k'u don kaso la mais o kuma ma sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔna na a sɔrɔla de u ye kuma minnu fɔ micro la ka tɛmɛ an b'a fɛ i ka yɔrɔ la. i b'a dɔn fɛn ye fila de ye mais i ye démocratie min fɔ dɔw fana b'a wele ko état de droit état de droit a kɔrɔ ye de ko jamana yɛrɛ n'an bɛɛ n'ale b'an bɛɛ lakana ale ani jamanadenw
ko bɛɛ bɛ sariya dugu ma sariya bɛ boli bɛɛ de kan donc a faamuya ko sariya bɛ boli bɛɛ kan a bɛ boli jamana kan cogoya min na a bɛ boli jamanadenw kan ten mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ an filɛ nin n'i y'a ye an ye juge sariya de b'an k'a ye donc an fana kan ka sariya bato e min bɛ sariya boli mɔgɔw kan e yɛrɛ fana b'i jija i yɛrɛ fana ka côté la i kana sariya sɔsɔ mais jamana min fana bɔ anw bila a la ka sariya fana boli mɔgɔw kan ko o jamana fana man ka sariya fana sɔsɔ jamanadenw fana man ka sɔsɔ donc bɛɛ de kan ka sariya bonya o de ye démocratie ye o de ye état de droit ye maintenant démocratie in kɔnɔna na sisan ko dɔw nana bɔ a kɔnɔna na ni a bɛ fɔ ko mɔgɔ ka kuma labila ko mɔgɔ ka kuma effectivement an b'a ye an b'a kalan livre kɔnɔ a bɛ constitution kɔnɔna na a bɛ kalan écoledenw kunna a bɛ fɛn caman ko liberté de la presse liberté de la parole liberté d'opinion min ka di hakili ye i k'o fɔ min ka di da ye i k'a fɔ i miirila min ye i k'a fɔ i kun tɛ tigɛ i kun tɛ ci i da tɛ fara ko mais i b'o min fɔ k'i b'i jija i ka a kɛ sariya kɔnɔna na sariya fana ye dan de k'a la ala diɲɛ fɛn o fɛn da dan de b'a la a bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔ ko k'i ka i seko bɛɛ kɛ ni e seko dan ye yan ye n'i y'a kɛ ka tɛmɛ o kan fɛn fɛn b'o kɔfɛ sa o ye i kɛɲɛko de ye donc ko a kana bɛɛ ka kɛ donc o kɔnɔna na kiiritigɛlaw bɛ u ka kiiritigɛ kɛ u bɛ sariya de boli o donc ni e min bɛ yen sisan ni kiiri in kɛra n'a a ma bɛn ma ni kiiri in kɛra n'a ma bɛn ma ou bien depuis hali kiiri ma kɛ depuis sɔnni kiiri yɛrɛ ka kɛ ni i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko e yɛrɛ ɲɛ bɛ taabolo dɔ la kiiri in na a kiiritigɛla in a tilennen tɛ ko misaliya b'u bolo o la dawulo b'i bolo la k'a fɔ ni kiiritigɛla ye a tilennen tɛ mun na parce que kiiritigɛla in a yɛrɛ ka intérêt dɔ bɛ ko in na a yɛrɛ ka nafa dɔ bɛ kiiri in na ou bien a somɔgɔw dɔ ka nafa b'a la sariya ko ko i bɛ se ka laɲini kɛ o yɔrɔ bɛ k'i bɛ se ka laɲini kɛ ko ka a kiiri bɔ a juge bolo a ka di juge wɛrɛ ma o de bɛ wele ko récusation bon sariya fana ko n'i y'a ye k'a fɔ hali tribunal yɛrɛ la ko nin tribunal nin bɛ ka nin ka kiiri in kɛ est ce que a bɛna kiiri in kɛ ka ɲɛ est ce que pression tɛna k'a kan est ce que u tɛna pression k'a kan pour que a ka se ka fɛn dɔ kɛ ou bien est ce que a tɛna dɛmɛ dɔ fɛ i fana bɛ se k'a ɲini ko ka kiiri bɔ o tigi bolo o tribunal bolo ka bɔ o tribunal bolo ka taa tribunal wɛrɛ bolo o bɛɛ bɛ se ka kɛ sariya y'o daga sariya y'o daga donc kuma in bɛ yen juge ka baara bɛ yen maintenant baara min bɛ waleya minnu kan o ye jamanadenw de ye bon kiiri in fana bɛ tigɛ jamanadenw tɔgɔ de la donc a ka kan u ka kuma mais n'i bi kuma a ka kan i ka kuma mais n'i bi kuma il faut que i ka kuma sariya kɔnɔna na mais min yɛrɛ ye juge yɛrɛ a yɛrɛ danbe kana taa don o la kana neni kana don a danbe la kana kɛnɛ kuma ye kana kɛnɛ waleya wɛrɛ ye i n'a fɔ i b'i bolo kɛ i b'i danbere bɔ ou bien i b'i suruntu ci a la ko i kana don olu kɔnɔna na parce que o ye e tɛ sariya kɔnɔ tugun e bɛ ka juge yɛrɛ min bɛ ka baara kɛ e bɛ ka ale yɛrɛ de ɲini sisan bon a dun bɛ baara min kɛ a tɛ ka baara in k'a tɔgɔ la a tɛ kiiri in tigɛ a yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ kiiri in tigɛ jamana tɔgɔ la donc a kan ka kɔlɔsi a kan ka juge fana kan ka lakana a ka baara kɔnɔna na donc fɛn in dabɔ kun bɛɛ de ye juge ka lakanani de ye mais encore que n bɛ min fɔ ka fara a kan toujours que nin bɛɛ bi sɔrɔ a ka ca ala fɛ kiiri yɛrɛ taabolo de la sinon ne a ka ca ala fɛ ne kiiri tigɛra ka ɲɛ n'a tigɛra ka ɲɛ hali mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'o b'a k'a fɔ ko ale ma se sɔrɔ ale binna a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a diinɛ n'a ŋaniya la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la juge ye tiɲɛ fɔ mais ne tiɲɛ yɛlɛmana k'a kɛ nkalon ye ou bien juge ye tiɲɛ ye a y'i ban k'a fɔ ou bien a ye waleya dɔ ta ka dɔ dɛmɛ dɔ kan bon ni jamanadenw y'a ye se wɛrɛ t'u ye bon o de bɛna ne nin kuma caman ye
sinon mɔgɔ si da sariya ma mɔgɔ si da datugu sariya ko bɛɛ ka kuma mais n'i bi kuma ko kuma sariya kɔnɔna de la kana dan tɛmɛ. A diyara n ye monsieur le président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka bɔ Kulukorokaw fɛ yen fɔ k'an sɔrɔ yan nɔ Moribabugu nin t'i siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn mais sisan ni an ye ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ anw kɔni y'a ye k'a fɔ anw ka baara n'o ye journaliste baara kɔnɔna ye o kɔrɔ danbe siri anw ka hakilinaw hali n'a fɔra k'a fɔ ko la liberté de la presse n'o ye an ka se ka jateminɛw ka hakilinaw di n'aw kan ka nin bɛɛ sariya bato est ce que kumada bɛna kɛ anw ye bilen ne kɔni ɲɛ mɛ o datuguyɔrɔ la mais n'a ma ɲa k'a fɔ ko sariya kumana kan est ce que ɲangini berew bɛ yen nɔ sariya bɛ minnu ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ mɔgɔ min ye nin waleyaw kɛ les peines prévues en la matière. Bon min bɛ f'i ɲɛna sisan a bɛ se ka baara kɛ dɛ pour que ka ka baara e tɛ ka ne wele ka na ne yan ou bien e tɛ ka ne juge i ye ne wele ne ma na i bɛ se ka taa tribunal i bɛ se ka taa ɲininka fana procureur bɛ a bɛ bɔ a bɛ kuma minnu bɛ mɔgɔ minnu tɛ kuma ka caya n'o kuma man o la olu ye juge yɛrɛ de minnu bɛ kiiri tigɛ kiiri kɔni b'i bolo a ka ca ala fɛ sariya yɛrɛ tɛ sɔn ma i yɛrɛ ka bɔ i ka kumaw kan mais procureur ninnu olu bɛ kuma o a bɛ se ka t'olu ɲininka o ne fɛn fɛn bɛ yen nɔ aw minnu ye kunnafonidila ye a bɛ se ka wuli ka taa o et d'ailleurs kunnafonidila aujourd'hui u bi justice dɛmɛ u bɛ sariya dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ u bɛ sariya dɛmɛ mun na parce que a bɛ fɛn caman aw filɛ ka nin min kɛ ne ye ne filɛ ka nin peut-être ne bɛna fɛn dɔw fɔ yan mɔgɔ dɔw tɛ min kalama u bɛna bɔ a kalama bon n'u bɔra a kalama o fili dɔ bɛ yen u tɛna don o kɔnɔna na o ye kelen filanan ye min ye fɛn caman bɛ yen nɔ juge bɛ se ka bɔ o kalama sariya fɛnw fɛ kunnafonidilaw fɛ faransi n'an b'a ye mais a kun t'an ka jamana na mais n bɛ profiter ka a tigi kɔni fo an y'a ye kɔsa in na k'a fɔ a bɛ ka don an olu ka jamana kɔnɔna na dɔɔni par exemple n delila k'a ye sariya di ani réseau sanfɛla la an y'a ye yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ point de dɔw ou bien échanger yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ feerekɛla dɔw y'a fɛn kɛ u taara ka taa a yɔrɔ dɔ wuli an y'a ye hali rappeur dɔw bɛ yen nɔ k'u ye ɲɔgɔn nɛni ou bien ɲɔgɔn bugɔ fɛn dɔ sanfɛ procureur de communicatif Idrissa Touré a y'a ye mais a ye baara dɔ ka a ye wulila ka nɔminɛni ka ko la mɔgɔ caman kun bɛ yen o tun b'an ɲangi k'a fɔ ko an b'an sigi juge b'u sigi u ka bureau kɔnɔna na fo plainte kana d'u ma de fɛ ko fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ bɔ journaux kɔnɔna na a bɛ bɔ presse kɔnɔna na a bɛ bɔ réseaux sociaux kɔnɔna na ko mais k'an tɛ foyi kɛ mais aujourd'hui alhamdoulilah grâce à la presse kunnafonidilaw ka effort ninnu fɛn minnu bɛ tɛmɛ juge bɛ ka ye hali i n'a feereliko kuma a fana bɔra n y'a ye Idrissa ta in kɔfɛ procureur commune tura a fana bɔra a ye kunnafoniya di mɔgɔw ma k'a fɔ ko a bɛna laɲini k'a la donc kunnafoni di a bɛ di aw b'an dɛmɛ aw b'anw dɛmɛ cogoya min na an fana b'a dɛmɛ mais ko ne a b'a kɛ de n'a b'a kɛ a ye kunnafoni di kiiri yɛrɛ kan mais min ye ka dangari juge yɛrɛ yɛrɛbakun na a danbe na ko a ko o de to yen ni o de kɛra o de man ɲi parce que o bɛ kɛ sababu ye o bɛ juge yɛrɛ a b'a fɛgɛya a bɛ se ka mɔgɔw fana tigɛ sariya fana la parce que n'a fɔra mɔgɔ min bɛ sariya tigɛ ko a ye o ye mɔgɔ bɛ ka buruja mɔgɔ bɛ ka a nɛnɛ k'a kɛ maadenni ye ka don a yɛrɛ danbe kɔnɔna na bon o laban o bɛna kɛ mɔgɔ si tɛ sariya bonya bon ne mɔgɔ ma sariya bonya o laban ye min ka di min ye o b'o kɛ bon ne jamana kɛra min ka di min ye o b'o kɛ ne yala basigi tɛ k'a kɔnɔna. Monsieur le Président an ye nin faamu kosɛbɛ n'an ye a ɲanginiw ta k'a lajɛ sisan sariya bɛ na ni maa min donna nin fili kɔnɔ sariya bɛ ɲangini bere jumɛnw ta k'a d'i ma parce que a bɛ dɔw wele ko amani ka tila ka dɔw wele ko kasoladenw est ce que o fila bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ walima kelen de bɛ boli ɲɔgɔn. bon kelen de b'a kɔnɔ a ka ca ala fɛ ɲangini ninnu na sisan outrage yɛrɛ la u bɛ min wele ko outrage a bɛ se ka sigiyɔrɔma 3 ka taa se fo 4 ma. an bɛ se ka o sigiyɔrɔmaw dama dɔn. a fɔlɔfɔlɔ ye min ye a fɔlɔfɔlɔ ye min ye ko n'i ye kuma kɛ i ye nɛninu kɛ i ye kumaw fɔ min bɛ dangari juge la ou bien i ye waleyaw kɛ min bɛ se ka dangari a la sariya ko ale bɛ se k'i ɲangi ka ta tile 15 ka taa bila fɔ san 1 kaso la o ye outrage fɔlɔfɔlɔ ye ne la mɔgɔ caman b'o o de fɔ
a bɛ se ka kɛ i b'o waleya minnu kɛ a bɛ se ka kɛ i b'a se ka a kɛ kɛnɛma a bɛ se ka taa kɛ juge yɛrɛ ɲɛna mais a bɛ se ka taa fɔ juge ɲɛna n'a bɔra kalama parce que e b'a fɔ mɔgɔ de ɲɛna mais i bɛ se ka fɔ juge yɛrɛ ɲɛna juge yɛrɛ mɔ kɛnɛma ou bien i bɛ se ka fɔ kɛnɛma i bɛ se ka fɔ radio la a bɛ se ka las'a ma ou bien i bɛ se ka fɔ journal kɔnɔna na a bɛ s'a ma ko n'i ye nin waleya ninnu kɛ i bɛ se ka ɲangi ko tile 15 ka taa bila san 1 kaso la. Kasoladenw donc kasoladenw b'a kɔnɔna na. Kasoladenw b'a kɔnɔna na ko ni fana tribunal yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ jugement kɛra wɛrɛ la ou bien tribunal yɛrɛ kɔnɔna na ko nin waleya minnu fana fɔli filɛ n'i ye ninnu kɛ tribunal kɔnɔna na la sisan a kaso bɛ se ka taa kalo 3 ka taa bila san 2 la. N'i ye kumakan ninnu fɔ kiiritigɛso yɛrɛ kɔnɔ. Kiiritigɛso yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ kiiri yɛrɛ bɛ kɛ salle min kɔnɔna na a bɛ se ka k'o ye ou bien a bɛ se ka kɛ tribunal cour kɔnɔna na en tout cas a ka kɛ kiiriso yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i y'a fɔ yen yɔrɔ la tribunal kɔnɔna na au lieu k'a kɛ tile 15 ka taa bila san 1 na a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ kalo 3 san 2 donc a ɲangini a bɛ doubler a bɛ kɛ 2 de ye sisan maintenant ko n'i ye fɛn caman a bɛ se ka kɛ bon ko ninnu t'anw fɛ yan kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka fɛn dɔ ci juge ma min bɛ se ka bagabaga i tɛ kuma fɔ dɛ mais i bɛ fɛn ci a ma misali la i bɛ se ka muru ci a ma ou bien i bɛ se ka bere ci a ma i bɛ se ka o di dɔ ma k'a bila koli la ka taa ci a ma n'a y'o sɔrɔ o bɛɛ fana i t'o fɛ o bɛɛ fana outragé ko n'i y'o fana kɛ ko kaso in fana bɛ taa san 2 ɲɔgɔn na. Bon nin bɛɛ ye ka juge kɔlɔsi ka a mangara ka pour que mɔgɔ a ka se k'a ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na maintenant outrage a naaninan dɔ a dɔ fana ye min ye o ye ka a essayer ko i b'i kɔgɔ da juge yɛrɛ kɔgɔ la i n'a fɔ i b'a bugɔ. A juge tɛ bugɔ a ka baara kɔnɔ. A ka baara kɔnɔ i n'a fɔ i b'a bugɔ k'a fɔ i b'a ta kɔli ma hali i daji to a kan ko n'o kɛra i bɛ se ka ɲangi ka taa san 2 fɔ san 5 kaso donc outrage in dabɔkun tɛ foyi c'est pour que juge ka se k'a ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna na ka sariya fɔ mais ni juge siranna k'a fɔ ne ye nin fɔ n bɛ nɛni ou bien n bɛ bugɔ a bɛ se ka kiiri tigɛ cogo di a ɲɛma donc min b'o k'a la n'a siranna a bɛ to o de fan fɛ a b'o de sago kɛ bon ni kiiriso dun kɛra sagokɛyɔrɔ ye a bɔra kiiri la donc nin dabɔkun de ye pour que juge ka se ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna na tilennenya kɔnɔna ni laadiriya kɔnɔna na bon sariya b'a fɔ tugun ko hali juge hali n'a filila ka kiiri tigɛ kiiri ma jɛla ni e fɛ ko a filila ko peut-être a y'i bila ka taa kaso la an y'a ye sisan dɔw taara kaso la ko in caman ko in n'i y'a ye a bɛ ka bɔ bi ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ a sɔrɔla o dɔ de fɛ dɔw taara kaso la u taalen kaso la a bɔra a ma jalen a kumana juge wulila ko outrage an b'a to ne tɛna se ka foyi fɔ parce que juge ka syndicat de ye plainte don bon hali minnu bɛ n'olu ye minnu bɛna kiiri tigɛ n'o ye juge ka syndicat ka mɔgɔ dɔ ye mais a diyagoyalen bɛ a ka tiɲɛ fɔ de hali n'a sɔrɔ syndicat yɛrɛ ye plainte ladon ka sɔrɔ olu yɛrɛ ye magistrat ye dossier bɛna di min ma min bɛna juge siéger walasa ka kiiri tigɛ ale man ka syndicat a essayer k'a fɔ k'a bɛ juge dɛmɛ walima a bɛ nin fɛn non a b'o kɛ mun na parce que juge comme a baarakɛɲɔgɔn de don a man ni baarakɛɲɔgɔn don an y'a ye Faransi je crois que a bɔra aw mun ye mɔtɔ ko aw b'an dɛmɛ an ka baara la an y'a ye Faransi Sarkozy ka affaire dɔ la a ka ministre dɔ bɛ ko Henri Guénaud a bɔra a ye kuma caman fɔ juge ma Faransi justice ma mais juge ye plainte ka contre la ko outrage à magistrat mais juge ɲɔgɔn fana y'a nɔ bila k'a fɔ ko a ye min fɔ ko outrage à magistrat tɛ o de ye juge o de ye justice ye ne yɛrɛ bɛ misaliya di an yɛrɛ fana peut-être mɔgɔw u bɛna n kan mɛn an yɛrɛ delila an yɛrɛ juge ɲɔgɔn an yɛrɛ ye minnu juge ye an yɛrɛ ka plainte dɔ don jamana contre la ka laɲini dɔ kɛ jamana contre la mais an y'a kiiri kɛ mais an juge ɲɔgɔn yala perdu a la. Voilà perdu. Voilà perdu. A dɔw mɔgɔw bɔra ka kuma caman fɔ n ko attention n ko don o don an yɛrɛ an bɛ ka mɔgɔw la perdu an bɛ ka mɔgɔw juger an bɛ k'u la perdu bon n'a yɛrɛ fana perdura bi a problème bɛ min fana justice de o
donc o da to nte fe kan dalla mais mi ngoni fenendo juge kan ga koloshi akanga makara akabara kondana mais pour que mangara na fe ngake il faut que juge fana ka clé je crois que fin chama baby ko obeka fo amo a chaman jubi soro en urula en rouge ah oui juju era là a chaman jubi soro en urula sinon ni mo ba do ka fo ko shera tigara anyeka aka chala fe kuma chaman ta ko fe mais ne kuma chaman ba ko fe do peut-être do segal me yoro do la bon ya segal ka fo ko a jabi fara ka bokata kuma do fo ibta soro abulu dawro ba kitene ka dole a jaranye monsieur le président anga bi wati koni taraka anda kabi jamukan kunche sisa e bi se ka lajele ka laban jumen la se anga jamana do man wati jamana ko nan jamana ko ka mi mi se ka sabe ka basigi do jamana in kona na amunu fana ko na funjira we an fana nga se ka anga ko na fulin jike anama ma to fo critiqueu la mi na to hali mamunu klende u ka se ka kle bon on la liga est-ce que ne na fait mi ma de ka fo ou bien ko min donente mais mi no fo mo ko don tout simplement jamana mo gore shitna jo en ruko abe dengo kono en ru da dengasi o pour ga bo dengo no mo gore tena bo mo ko bisa kan demede mais mo gore tena bo en ruko donc anga sabali fen chama bibi o be ka ke surtout plenty munum be ka en ru be ka plenty munundo may sarati justice tokla ameka do mo mu fana contrôle bon ne koni fait a chaman bini no ataka bebe ka baraka ne dusu mo shita ka baraka na hakili sino na yi baraka na hakili ka jamana naje ka anyeta laje abe dingin ngoro bi ko laje ne la fen chaman bibi ante bo ante bi ko nana presi fana aw fana kanga fu parce que afana be baradike ani mi fi ne fana presi do de mo bi bo u ka shera chaman kala molina ko chaman be bi peut-être nous ta kala mo bu ba kala donc o fana o fuli kan ka nous fana on fana shera tigalo il faut que o ka do mo ko ngulu kondana e ni bitle nga fo mo yana kiri kelen ko kelen kondana kiri sabade wa kondana e flene ni kulu keta che kiri ko do saka kan ngonte amna ne fe kulu ni ba kiri tige o kiri ni bo tige on ngonte na nga kiri no be ke jamala na kara jamana ita so pa fa mi fo mo ba famu na fana bora abu kiri fana kala est-ce que jiji ay tien fo o fana yo nga kiri de fana justice ka kiri e bo la plupart amberom na bini mango yanko o kiri mango de banko mo bi bo o bi ta o bi min lame mi ke on bi wala am ke nu te jenaye nu uni so be goya aka chana fe o bo de yira kenaka o fana kiri do de bon ni fana dalle ma ala ko da ka fo ko shini be ika dala e bi kiri e ko mi kiri te mo kon non tiano mo fana nu bora kana mo nyo fo wi ke fana bi ka critique ni fana sara ay ala fana be o fana kiri be donc il faut que critique ko o famu ka fo abi ami baranke jamana to la shera to la mo ka tle ni tlena aya ibi tle de folo ibi tle jamana parce que mo na da shera la ne mo da shera la aka chala fe chama mo o teke aya bon ni shini fana ni fana bi jure dawra fana na ni ala aka chala fe o fana il fana bo o makra donc les misalami fo mo ka da shera la shera ye fen chama di jamana de mo sira chama di jamana de mo ne ni kera ne ka na ma be mo ka temo lu fe ko lu ke o ka fsa ici yere fen chama sa ka joue contre l'eau peut-être dona na ko na anda be sa ka do contre l'eau ne ji ma shera fo ne ji shera so fen chama be o be sa ka contre l'eau mais ni o ka fsa mo ka wuli directement ka fo ke ebi dangari jijira ne e oke bon obuna ne justice tiende bon ne a tiena abi tien bede jamana shera ta konnana abi ke mi ka ne mi oboke bon mi ka ne mi na fo ko be ko ke aya alawa e ko anaka ya ya fam mais amu fana critique la yi an fana joro ka bon jamana basiki la ko sera an joro ka bon ni hala na on ya joro fa
n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la ne y'a la ko caman bɛ yen bi o tɛ kɛ. diyara n ye. merci beaucoup monsieur le président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. an lajɛbagaw bi jɛmukan ale sera a kuncɛyɔrɔ la an b'an ka maa welelen a fo ka waleɲuman dɔn ni o ye monsieur kɔkɛ kulubali ni ale ye kulukoro kiribo ɲɛmaaba ye n'an ko ma ko le président du tribunal la k'a daminɛ an ka radio so fɔ yan jɛmukan in daminɛli ale ye an dɛmɛ a la ni hakilina caman ye ka y'a kɛnɛ caman kan an b'a fo ka waleɲuman dɔn. a fɔra ko jamana bɛ jɔ ni sariya ye ni tiɲɛ ye an karamɔgɔw kuma ta ka segin k'a fɔ justice ka tilen juju a ye sira ala ɲɛ a ye baara min n'a bɛ k'a kɛ a y'a kɛ tiɲɛ kan n b'a dɔn k'a fɔ jamana fana b'a seko la walasa ka se ka condition améliorer hali n'a sɔrɔ ne kɔni ŋaniya y'o ye ni juju ko fɛn o fɛn ka d'u ma mais baara ka kɛ tilenna ni ladiriya kan ni faama b'a dɔn k'a fɔ ale ni fantan n'a taara tribunal la kiiri na tigɛ a cogo la n b'a dɔn k'a fɔ bingani caman bɛ yen nɔ bi maaw n'an m'o to lahara kama an n'a dɔn k'a fɔ n'an sera tribunal la tiɲɛ na fɔ mais ni anw ma da an ka justice yɛrɛ la kaban justice y'a yira n na k'an b'an ka da la gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔna na o la an bɛ dugawu don an minnu ye kunnafoni dilaw ye an ka kan baaraw kɛ mɔgɔ tali a tɔgɔ ma k'a fɔ gɛlɛya bɛ a la kuma caman na mais ka baara fɔ a ka kɛ ka an sini sariya sinw kan a kan ka kɛ tan a man ka kɛ n b'a dɔn k'a fɔ fana bɛ don an ka hakilina kɔnɔ min ye an ka liberté fana ye o la ni ala sɔnna waati wɛrɛw ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka segin ka kuma min ye assurance jɔyɔrɔ ye fo ka taa se hakilina wɛrɛ ma an n'o walawala aw ye an b'a fɔ a ka mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakɛtu